Aye, a beti se kakai, a beka di a beti se kadima, do de bedima, mi mana dima, o mine, ni ma mine alaba minila, ibe kira ko alaka di alaba fontati, nyemi dima yi dora, ne le ba to ya ka chaya, ne le ba chaya ka to ya, o ti ne ni, nyemi dima ba ko alhamdulillah rabbil alamin. Ala mali di dikuma amba ko alhamdulillah rabbil alamin. Événement do ben na le tenda magala rajal ambo bla pala ko na basinko ambado anjugu nu we kiri jugu o be saw wallahi digo ko ni mamma faral ini ala de nyogona ni mamma digo to ini ala de nyogona événement do be la pena anta fo amasi folo le 31 bama ko be kule kule ante fo bokolo Touré a une mobilisation totale. Fallait me faire fou bâtir. En bas de Mauka et à la cap du coup. L'année d'où la paix à quel mafla de dignement. Kafanga Yungu, Kaboti Kada. L'ayatollah Khomeini. Hier. Manila Mahmoud Diko kelen fana bɛ ɲɔro buye haya an bɛ buye fo jamana ko do dana président ala ye mɔgɔ min bila sansara kɔnɔ o bɛ ala ka mara kɔnɔ n'o tun tɛ sa b'a sɔrɔ u ye Diko dun mais u tɛ se da tɛ se ka foyi ɲa Rasidial bɛ yen Dani de Paris bɛ yen Chaya Théo, ma kelengam sa moko million Dani be Paris Ras Balayira be Rajal be Bamako Touré be ya Magasa be ya Bouboula be ya le général de Diko, le maréchal, le chef de guerre, ministre de la défense de Diko, l'homme secret de Diko. Ni ya iti bolo gosini ma niye ma miye ma fu ma do be ya dole no men président ma ta kono obo wole ko ma fu Nene nena mata do nina be ko mini lu bola ka ku ke badila ku kala nyigina ji yere ma do ko fen do na oh bije sera be tene me Diko be nena dumuro nini ma fo nya ma fo ba ka mandiala abe kanga tanai ambe kanga tanyi doro ambe kanga tanyi doro entouré par des hommes et des femmes qui sont prêts à donner leur vie pour que Diko sauvegarde. Ni neni tu me fais samba sur l'antiquinamba de neni te venir où. Parce que là tu me fais un de ces niorola. Tiens manini, ibama de mulu. Tiens manini, où est mon homme et ma boulot. Et nana de mes maoulou. Mahmoud Dini, Fatmata Guru Dini, aw ye nɔ min da ka falen président tayi ma fɔlɔ ne tɛ Facebook kan tɛ WhatsApp i ta ye k'i da kɔkɔ bɔ o tɛ ne bɔ n ka bugulaya la o t'a to ne ka Diko to yen ni don min b'a to yen maa t'o fɔ n ye n bɛ bɔ n yɛrɛ ye n wasalen an mana ka balo la dɛ anw nana dɛmɛ de minnu balola la bi olu ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ka sow sɔrɔ ka wari sɔrɔ olu y'a fili kɛrɛfɛla la k'a bila k'a kelen don n ko hali n'anw bɛɛ bɔra a kɔ ala kɛ ɲɛnafin di Diko an ta o ta an tɛ mɔgɔ sɔrɔ yan Diko tɛ président ye o ye nka ala de y'a bila bi k'a ka maaw ɲɛji cɛ a tɔ bɛ ɲɛfɛ aw ma foyi y'a la kɔrɔ neni tɛ foyi y'a la juguya tɛ foyi ya parce que neni tɛ maa fa juguya yɛrɛ tɛ maa fa ala de bɛ maa fa Mohamed de Diko Zena Diko nɛnɛ m'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka musokɔrɔba fo du kɔnɔ bɛ ten de mais ala y'i sɔn muso ɲumanw na k'i sɔn den ɲumanw na i b'a fɔ ala ni cɛ an b'a mɛn ko Mohamed binna muso kan
ama meko zena tara sunguru be abina wala muso ka be ani muso do be na ama me ninu me bola Facebook ka hotel ni o yo ni de mi o to me ga da sini de me ni asima ke president le be ke tu abata ro ra on nyena ya abeson ni asimi go ka ke kai si sabe ke tu abata ro ra abata go fu bona ma ko o de di bi malia bende cerveau ka fuli be le magistrat intègre digne nana kasi ka fuli be ame magistrat syndicat tir magistrat mu be boku wala ni mando magistrat te ni me 1,500,000 pour de be critique barangen dambalu minu te wa bina ni minute le kono ere sisa million ile ni wa ke be ga duma oh barka ga da simuni ndenge maliki ni nunu tunte pobu sawe million ngolo la ma be groupe ngolo wallahi te wa bina ni to kalo wono wallahi ta ba wallahi or ke simina ni mo be ta besrane lo bananye salibu ga yoro bini lu ma si teta ore la bona ulla ka ke kuma ame so ra su be jo ke so ra su a jo tu fe flabe malien be bo fe mali barontano mali so ra su ma si te fo no ngoye le min fo balma so ra su ay sabali saya barga bonyara ko demba saya etien masite bo sobrasia la kibeta sawe kaloi wallahi tete saya bi sorala di menne saya bi lo akake saya lumai dem sini funa dama 18 ans 20 ans 22 ans jamana fane me colonel major urute ikanaga abe première classe deuxième classe lieutenant urube kanga sabongodo ka ko be tukudi ko ka duma diruma ka be chugudi bi kalon dara mamudu cham politique mo la e o te be aw era baba bi ka be chugudi musa jira demisini funa ni e lu photo e le troka umami bodo ma mutore furu ku blaka ta ko tasa umami me kon kondan ame do kuri bange mago be do wala mago bu demi la nama nya sara min dira be run mago ma kaduma million bina man kanga duma be million mago wa ni sokele so basi bamba sara chamdo na wa de kanga fudi nunu minena de kadu fakat dinga kono ka bogo ku yitikite jamana info tara kaduma jamana so tara kaduma e tabala manyinga kera o gominu taru ire ni di fasoma nu sara muganga kuyi so kele anu million bina asimi ndrende yi ndogoni yi fembe mieto ya kan fembe be foye o be e ko to bi so rasul jamana ba o de bolo président so rasi bandao un homme intégré digne honnête bandao harna be retraité là so rasi retraité là ouais so rasi de on be commissaire jané fois la retraite vice-président so rasi ministre de la défense so rasi chef d'état-major be so rasi gouverneur là be so rasi au commandement ministère la be so rasi et autrement mundi bi wadi ti wawi minan de te ni fune ni no kalu fa do kala kala na arama ye na mo yu blaka tai kasoro ya des hommes agiri au combat ou bien bébé bureau ko munu na yere ma toro chaque conseil de mi ba me toro colonel ou colonel major et tamana ka colonel kunda tout contrôle la meni tien na namba fo Densini se première classe, deuxième classe, caporal, adjudant. Mais nous devons faire la grande. Généraux Béa, colonel major Béa, lieutenant colonel Béa. Et il devient fini bon, quand président de la République du Tchad,
kata dɔgɔkun 2 k'a ka fini bɔ k'a ka teni don a b'a ka sɔrɔdasiw ye kɛlɛ kɛ a gɛnna u nana depuis to ko i kɛra maréchal ni fanga diyara sɔrɔdasi kunbɛn mana la n'i bɛ kɛlɛ kɛ tuguni walidenw bɛ kan ka sa a y'aw kɔlɔsi dɛ min ye i bɛ k'a nɛgɛ bɔ mɔgɔw la nin yɔrɔ don walidenw bɛ kan ka sa pour rien ni kumana u sara jamana ye aw yɛrɛ ka taa sa jamana ye kɛ bɛɛ man kan bamananw ko saya ye bɛɛ ta ye mais a koliji bɛ bɔ min ka daga la o ka sɔrɔ a la ni bɛɛ ye dani de pari ni funɛfunɛni ninnu u taara sayaw sɔrɔ basi t'o la mais u ka bila condition kɔnɔ u kelen-kelen miliyɔn 40-60 a ka d'u ma so kelen ka d'u ma k'u denw ta k'u don minnu taara ka t'u faga u ma minɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la dɛ dɔw minɛna sotarama dɔ kɔnɔ ka t'u ta ka taa dɔ ta k'u bolo siri k'u ɲɛ siri k'u don dingɛ kɔnɔ k'u faga ka bɔgɔ k'u kan villa kelen mobili kelen villa kelen wari k'an yafara aw min b'a kuma la aw ye nafigi de n ko o ye bi ye tuma min aw bɛ na an ka mikoro la yan o b'a sɔrɔ bilen bɛ yan ne yɛrɛ bɛ n ka mikoro ta ka taa komando baara la ka t'u kan ta k'u bila yan o don an b'a fɔ k'an ye nafigi o don dɛ ni réconciliation bɛ kɛ a bɛ kɛ tiɲɛ de kan min ye fagali kɛ a ma dɔn hali sini jɔn ye kisɛ di mɔgɔ m'a dɔn mun de bɛ yen mɔgɔ m'a dɔn nkalon dara Sanogo la mɔgɔ t'a dɔn nkalon dara Amadu Konare la mɔgɔ t'a dɔn ka fɛn taabolo k'a bila yen i bɛ k'a nana ko réconciliation entente bɛ kɛ nin na o de rébellion kɛra o Tuaregu ye rébellion kɛra Aladenni ninnu fagalen tuma min u salen ale bana Algérie don u minɛna ka taa n'u ye K1 na dibi Silasi min da o kan o denw n'u mɔdenw de labanna ka rébellion kɛra tɔɲɔ mana na ni hakɛ mana na maaw k'u kɔlɔsi o la dɛ ne m'a fɔ wari di u ma man kan maa tɛ min san wari san hakɛ ma mais minnu fana bɛ kan ka sa jamana ye min bɛ kan k'u faga ka taa changement kɛ ka taa gitaba k'u bɛɛ faga sɔrɔdasi 33 drapeau jiginna deuil national de 3 jours nous condamnons avec la dernière rigueur nin dɔrɔn de bɛ fɔ la i ma bɔn foyi sɔrɔdasi fanga de bɛ yen bi sɔrɔdasi fanga mana kɛ yen kɔni sɔrɔdasiw ka kan ka bila hukumu kɔnɔ ni wari tɛ a bɛɛ ka don armement na k'a d'u ma Yusuf bɛ ko Mali ye ɲɛji bɔ Mali bɛ nimakaran yɛrɛ de la an b'an ba Ina Tall fo Yusuf i ka foli bɛ yan Yusuf Rampart i ka foli bɛ yan Yusuf Kulubali radio Rampart i ka foli bɛ yan n bɛ n den fɔlɔ fo Kamite Musa Kamite Touré paselikɛlaba ani n ka lagare n ka den mandi Mamutu Tarawele yan'aw ka sɔrɔdasiw dɛmɛ o k'aw bɛ taa CNT dɛmɛ o aw tɛ walidenw dɛmɛ minnu bɛ kan ka sa a ka bon hakili ma minnu tun bɛ nɛn kalakala la an daba yan an tɛ sunɔgɔ an tɛ wuli Karim ka bɔ yen a ye jamana ci a n'a kunkolo kan Buba tɛ kuma ka jugu ye nafolo dun i bɛ ka nin ka a y'a kɛ tan puturu patara Aminata denba ko Aminata ni bɛ ka y'i dɛn ko bi ko jamana bɛ cogo di système yɛlɛmara ko kelen tɛ wa kurantigɛ tɛ wa jitigɛ tɛ yen wa wari dun t'i sɔn wa système yɛlɛmara wa Mamutu Camka ma yɛlɛma ça c'est une déception totale minnu ko yɛlɛma ka kɛ tant que olu de ma yɛlɛma kɛ n'u ye wallahi jamana in tɛ bɔ tan awa o tɛ fɛn wɛrɛ dɛ M5 parce que olu b'a dɔn o de la u y'u dɛn kɛrɛfɛla la taara fɔ sɔrɔdasiw ye n'aw ye ninnu bila u laban b'aw yɛrɛ gɛn ka bɔ yen n bɛ n kɔrɔkɛ fo Mutaga Tall k'a daminɛ kunun ka to a la bi k'a ka cabinet jini k'a minɛ ka don kaso la kabako Zumana Sakɔ a nalen a kalo 3 sara tun tɛ k'a y'a bɛɛ régulariser élection kɛra 0 jamana in kabako Umaru Mariko fantanw mana wuli Umaru Mariko dɛsɛbagatɔw mana wuli Umaru Mariko élection mana se 1 de bɛ di Umaru Mariko est-ce que jamana in yɛrɛ danganen de tɛ
jamana dangalen ne do parce que ne ma do ma bi se ka do minu bi se ka jamana bo dinga bono ma bu bala kata so siye be sa da mi no ka gara ne harama de ya pereze la sa ese ni harama de baba mi be dun siye o da ka gelene keme nani siye keme wulula keme si ba do bonare ni balo mangai ka ma sabi billah kini fere keme nani kama sanguru mau be boki ka udong be ke herala udong te furage ya hakem be jamana ira ba do president Kasuge Mbafi hari marfa lempo be sara guru sino hari lempo marfa fali ute nadi mandu ute dumuni di mandu ute kuranye ube sanade la ute fini nyumandu uluka nafolo de beta kana baraka tambali la bolo jamana kono ya uluba ku wasila minu te barala ya tega wuli ani ka sini ka ditomi kalonga warbe ka kulu de la balo ot mala tekele ne ya marakala pondora 1946 angere Musa tana waduru ni kema wora dia be war pardon angere te ji ka ji do foro kono Musa tana waworo ni kema wora dia be wata ni sabala Senegala ko sa Senegala ka tlaga angere sa Senegala ka tlaga barakela sa o so bora ka bo ka tlaga plan so ro ka de ma balo yani samara yani sanware samiaji aw ni ala cɛ ni jamana ala b'a kɔfilɛ ni jamana ye ni maa kuma na laji kɛ ko bugula bɛ jamana danga n b'a danga ne yɛrɛ b'a kɔnɔ n b'a danga ne yɛrɛ b'a kɔnɔ ala ka ji baji ka ji wondo marakala pɔn wari sarala ka ban olu y'u ka ji ta ka di mɔgɔw ma o bɛ sara de i bɛ taa juru ta bɛndenya la ni nana ni balama kɛ i b'a sara i bɛ angɛrɛ sɔngɔ b'a la ibe ji war wala ibe baraka war wala malo me kamina ibu wala ibe taka malo kusimina ibu wala ebe musorola basira no ameto ni nakasa ina ema mali desara abe ko me ala deni wulu bo ibe tata iba ka polo abe ka nga pasado na sara na do ndi bo aw tun kɔnɔ ko fanga min taara i bɛ k'a ma juguman dɔrɔn kɛ o a ye ɲuman fana kɛ o a y'o kɛ dɛ ni sunkalo sera aw b'a wele to leilatu kadiri k'a sume i bɛ k'a tɛ bamanan kalo k'a sume jɔn do i bɛ k'a tɛ ka diinɛ don da la ka passeport diplôme ka tila k'a segin i bɛ kan a m'a bɛɛ kɛ juguman na dɛ dɔw tiɲɛna a bolo mɛ a ye ɲuman dɔ fana kɛ an kɔnɔ ko i bɛ k'a taara k'aw min nana k'aw bɛ maliyɛnw ɲɛji cɛ bi an ɲɛ yɛrɛ de bɛ kan ka ci ɲɛji cɛ dɛ ka ci ne ye nin fɛ yen ka taa retraitew ta minnu ka si n'u ka balo kɔnɔ samsan o tɛ kɛ minisiri ka n'olu don minisiriya la u bɛ panpanna dɔrɔn donc n'u ka musokɔrɔbaw papa kamara b'u kɔ dɔrɔn an bɛ baara la k'a sɔrɔ aw tɛ foyi la bi ne kan ka kɛ mobilibolilaw kan ko nin bɛ jamana wɛrɛ la o ye jamana wɛrɛ Côte d'Ivoire dilannen de don hali n'a fɔra ko mɔgɔ ka 2000 sara a bɛ k'u la parce que i b'a ta yɔrɔ ye péage in bɛ yen san joli an y'a wari ta yɔrɔ ye siraw bɛ kan ka sɔgɔsɔgɔ a wari bɛ don na min i bɛ taa i b'a sara i natɔ i b'a sara i bɛ taa i b'a sara camion bɛ se ka siɲɛ joli kɛ yanni Kulukoro cɛ i b'a sara o bɛɛ la hali ni ye nin i b'a dɔn ko nin ye binkani ye walahi hali ni ye nin i b'a dɔn nin ye binkani ye a ka dɔgɔ an k'a fara nin kan siɲɛ kelen k'a di tile bɛɛ don o don i ta o ta hali siɲɛ 20 i b'a sara hali ni ye nin i b'a dɔn nin ye binkani ye hali ni maa t'aw fɔ ne b'a fɔ aw ye ne tɛ siran maa si ɲɛ ne bɛ siran fɛn min ɲɛ bi o ye Ala de jamana in bɛ kanu de kan e kɛra polisi e yɛrɛ ye polisi mɔgɔ ye o aw bɛ na min dun e b'a dɔn tuma dɔ la aw bɛ ngan de tigɛ dɔrɔn k'a k'a la ka najini bara a la i b'o de kɛ to cɛmancɛ la k'a dun pour que kana sa kɔngɔ la n'i ye ji bɔ kɔlɔn na i tɛ se k'a min lumière tɛ yen i tɛ yelen fo n'i nana Bamakɔ pour que n'i ye lanfa pétrole na dugu mana jɛ e bɛ taa foro de kɔnɔ fo fitiri muso bɛ taa ka yiri tigɛ ka na daga don ka ɲɔ susu ka to dilan
ka taa di bɛɛ n'a kɛ ma u bɛ tila ka sigi ɲɔgɔn kan o ka furunin bɛ kɛrɛfɛ a bɛ ngan dilan a bɛ tamati dilan ale fana b'o feere ka nasɔngɔ ta k'a di ɲɔ ka don o don ko jamana ka balo tiɲɛ kan o jamana bɛ halaki de walahi miliyari bɛ maaw bolo u bɛ kan k'a dun tiɲɛ foyi t'a la maa si tɛ minɛ système de ye tɛ se ka kɛ o parce que fɛn fɛn fana bɛ yen u bɛɛ nomera par IBK jɔn y'a sini nome ba bɛ kɛ ɲininka Modibo Kone jɔn y'a nome Wage jɔn y'a nome e bɛ se k'a faamu cogo di e ka vigilance ka kɛ ninnu bɛɛ ka bɔ ka taa o bɛ se ka kɛ cogo di coup d'état climatisé de don u y'a nɛgɛ in de walahi système a yɛlɛma o an t'a kelen kɔnɔ ni jɔn minɛna k'a ye wari dun hali ɲinan feere la ne b'a fɔ n ka denbaya ye an bɛ nin so in kɔnɔ yan ni don min an nana ko bugula bɔ a kana bala o la dɛ parce que u y'a feere k'a feere k'a feere f'u bɛ n'an yɛrɛ ni ma feere walahi bi kɛ sa dɛ an filɛ arajo yɛrɛ min kɔ ni PDG m'a kɔlɔsi a ka kɛ yan a laban bɛ y'an feere u bɛ na ko bɔn y'an feere la ka na INA symbole de l'État Faransi ninnu dɔw tɛ feere maaw bɛ n'u ɲɛ da yɔrɔ min nin tun bɛ Gani o de bɛ ta ka feere u ni tun t'a la ka feere kɛ ka feere kɛ ka feere kɛ fo ka na an yɛrɛ feere an t'a kalama u bɛ na bɔ kɛnɛma a ye feere la daji kɛ kan nin jamana in duwawu tɛ dɛ a ye taa alikaba bɔgɔti ka na a tɛ jate parce que fantanw tɔɲɔlen don dɛsɛbagatɔw tɔɲɔlen Mali sɔrɔdasiw tɔɲɔlen caporal bɛ joli ta yan lieutenant bɛ joli ta colonel bɛ joli ta taa Côte d'Ivoire colonel bɛ min ta Côte d'Ivoire a ka ca 4 millions un colonel plein ni min ye 100,000 de généraux 100,000 ni 20,000 mɔgɔw bɛ kulu la ko wari ka ca ka yɛlɛma min Dj Sare nin jɔ sa yɛlɛma bɛ kɛ kaburu kɔnɔ de ni yɛlɛmara ka kɛ bɔgɔ ye maliyɛn bɛ yɛlɛma wa n'an tun bɛ yɛlɛma an bɛ Zumana Sakow to ye wa n'an tun bɛ yɛlɛma an bɛ Modibo Sidibew to capitaine D yɛrɛ hɔrɔn halala Mali Kulibali n'an tun bɛ yɛlɛma o bɛ olu tɛ ye wa Idrissa Maïga hali bi a bɛ luwanse de Abdoulaye Idrissa Maïga un homme intègre digne honnête a tilennen bɛ komi misiri n'a mɛn kunun k'a y'a ka fɛn dɔ sigi premier ministre y'a la IBK ka campagne na wari tora ale de y'a don wagane kɔnɔ ka taa d'a ma k'i ka wari tɔ filɛ mais u m'a gɛn tile kan nka mara nana a tun bɛ baara kɛ 6 heures du matin 5 heures b'a sɔrɔ bureau la u m'a gɛn tile kan nka baarakɛla de bɛ ɲagami jamana in kɔnɔ yan Igor nana a ka budget to 2000 milliards Mamadou Jara Igor IBK y'a bɔ gouvernement na ka dun dɔrɔn hinɛ tɛ kɛ fantan na fantan tɛ da yɔrɔ ɲuman la le temps tɛ yen i bɛ furakɛ yɔrɔ min a ye taa kabinɛtulu la a ko taa pɔnzi n'i nana i dalen bɛ barangali kɔnɔ u b'i ɲɛda de lajɛ fɔlɔ ne ye fantan ye u b'i to tile kɔrɔ limɔgɔw bɛ bo k'i kan ye pewu n'i kumana a ye cɛ a ye nin bila yan fɔlɔ da yɔrɔ tɛ yen waritigi bɛ na dɔrɔn u bɛ taa dɔ lajigin k'o la yen ko tilennenya ka na jamana kɔnɔ a tɛ na o an bɛ to nin nagasa in de la ATT logement de daminɛ bi min bɛ jɔ la a ma di a tɛ kan ka di maaw ma 8 mars mana se u bɛ musɔrɔ kilomɛtiri ba in sigi u kunkolo la ka kale sɛbɛn f'u tulojuw kɔrɔ ka lɛburu k'u da la sa an bɛ président an b'a soutenir parce que kabini an nana anw muso bɛ arijana kɔnɔ an denw olu bɛ arijana dugu la a sabu an cɛ olu kɛra fɛn ye non c'est pas possible nin jamana in o wagati kelen na denw bɛ kɛnɛma 7 mois tɛ kalan na fantanden bɛ gɛn min b'a ka dugukolo ka san 50 b'o gɛn ka di waritigi ma an denw bɛ kan ka faga wolomuso denw de bɛ fagala ye o sɔrɔdasi tɛni bɛ minnu na gɔrɔsiri dɔgɔnin bila a b'a sara n'a kun dɔ ye n b'a kalama parce que n tun bɛ taa yen gɔrɔsiri Seydou n b'a fɔ ka furumuso fɔ ka di a b'a sara n'a deni k'a den faga sa ye gendarme hali sini 20 ma d'a ma hali sini 20 ma d'a ma walahi Seydou Tarawele Kati a denkɛ sara
san damadɔ a muso sara den 4 bi Seyidu de kelen bɛ k'i jɔ n'a denw dɔrɔmɛ 20 ma d'a ma n'a kalontigɛba an ye nin di an ye jala la yɛrɛ a bɛɛ kalo o ka faamu olu ye civil ye mais aw nana aw ye sɔrɔdasiw ye aw t'u bila u ka hukumu kɔnɔ n'aw m'aw kɔlɔsi saya bɛ kɛla cogo min sɔrɔdasi kun na a y'aw kɔlɔsi dɛ mais aw dusu bɛ kan ka tiɲɛ dɛ denmisɛnnin funɛfunɛw k'olu bila dɔrɔn ka taa sa a y'aw kɔlɔsi maliyɛn man teli ka wuli mais ressort dɔ n'a wulila don min a ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ Musa Kamite o bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ aw fa ma mais o t'a fɔ k'aw fa y'aw bolo jɔ faama kɔrɔ o faama ma taa o faama tɛna taa ne tɛ n bolo jɔ Mali faama kɔrɔ ko n b'a minɛ o tɛ kɛ parti politique tɛ Mali kɔnɔ ko ne taara hali i ka so a ti Mali bɛɛ a ti n'i ser'o la sa i bɛ kɛ buru mobili n'i bɛ tɛmɛ maaw bɛ kule filɛ i ma buru la aw m'a faamu n ye ba hɛrɛ de la ka tugu fantanw kɔ an bɛ nɛgɛtigɛlaw fo kuluju la ATT a barika tuma ni den Mabo den ale de ye papier k'a la sinon u tun b'a feere ka nin baaraba in bɛɛ kɛ k'i ko don jamana in na an terikɛ ba sara a bolo a sara luwase la a ma ATT bila a sara danbe kɔnɔ a ma ATT bila a sara hɔrɔnya kɔnɔ a ma ATT bila a bolo tite an ka duwawu ye n teri tun don kanubagaba tun jaja bɛɛ bɛ ban don dɔ la o an ka taa don dɔ la i bɛ s'a dan na DJ Salim Beyimbuwa Diko ka général de do le chef de guerre président Una ka be mu goro abutugo jamana yin gono abela kali sarifuna DJ Salim kele bote ay technique gore technique baba do ado sidine ma mari fulay DJ Sara bla damne la nega krape juru be gulbana ko ka ngene mo DJ Sara long for kama ko de o bebe ko che jama DJ Sara bagana di diara ni wali jom kulile di warela tay ban ni ga fadi duya che la di keita même ku ngolo tora la tay ban ni ga ma ni mo che ba ke mau ya la ba Sara har na ma ki nyana ba ki ko ma be kono fen bela bo ni maya merci beaucoup Diko ame kure male malifo kulubali na ka chedu o be émission enregistrée su mana se 20h ba kala ba radio la ka barka président ni makati kono ite sira bonye ko be fura yode mautu famati la teme baga de be fama dai ala di na ko kun fa ya kun ya sura ke fama be bana be ti re di docteur do Ahmed Bagay Wambak abe ban sambi ni sanworo miliar ba bulu mandia ba la ko kadi mauni ala ko ayi nere ma osi aida beko ko Soumaïla Cissé 2022 ko Mali président ala ko yaw kay ne kay ayabu ATT Touré abe ka fura ke tuma beko ka be sigi atura unana nay Musa Traoré ida o belawte hakili soro har ni naroma ko ni ti se ka wuli sogoma ko ni ka ko ne yɛrɛ ni sogoma e de la ko ya e de la ame Traoré fo radio Jeliba kanu bagabado Omar Traoré radio Jeliba aka foli bɛ ne ni fe avec siɲɛ kɛmɛ bɔ vie siribe mama te bubula fɛ kana ɲininkali kɛ zone do jamana ci la fo bɛ faso de ɲuman tɛ wallahi i tɛ fɛ a bɛ bɛn
parce que bɛɛ ma kɛ kira fɛ sallallahu alaihi wa sallam mais n b'i ɲininka i ye mun k'i la foyi ma s'i ka so i ma dumuni di yan ma t'i deli i tɛ n fɛ tiɲɛ in de kama awa n b'o fo n'i ka barama don a dugu sɔrɔ an b'a ta ne balo tɛ maa bolo koyi ne balo bɛ ala de bolo n'i ye ko ko kɛ ne ye ala de kiri la n'a dusu dalen b'a ka so o y'a ta k'a don avion kɔnɔ ka da n'a ye k'i b'a ka na n'a ye Victor si bananen don V0 yɛrɛ a den de b'a bolo minɛ ka taa yɔrɔw la Mali tiɲɛ kan ka di ninnu ma de ka ko bɛɛ da ka commando para kɔnɔ Mamutu bɔra k'a fɔ ye sisan n'i ye Mamutu ye i bɛ kabarani de y'a kun na Abdul Karim Kabara di Kabara la a dara Kabara ba yɛrɛ de la u b'a wele Amical Kabara a ka parti tun ye PAIGC Parti africain de l'indépendance de Guinée-Bissau et de Cap-Vert mais a ma fanga ta a tun bɛ kɛlɛ de la pour k'a ka jamana bɔ nɔgɔ la u taara sɔrɔ Guinée de k'a faga le 20 janvier 73 a bangera le 12 septembre 1924 a kɛra Bata a tun b'o de ladege o ka taabolo o de tun ka d'a ye a y'a tɔgɔ da ko Cabral Amical Cabral Cap-Verdien don tuma min a bɛ indépendance ɲinina tuma min a bɛ kɛlɛ la tuma min a taara Guinée de Sékou Touré fɛ yen l'homme du 9 janvier 1922 a parana a fa tɔgɔ Alpha fa tɔgɔ Bakari fa tɔgɔ ko Mohamed de Alpha sɔrɔ Mohamed de Bakari sɔrɔ Bakari ye Alpha sɔrɔ Alpha ye Sékou Touré sɔrɔ Samori den dɔ tun bɛ ko Ramatulayi a y'o de ta k'a di Lamine Issa Fadiga ma ne den Ramata n y'a di n terikɛ ma Lamine Issa Fadiga o ye Minata Fadiga sɔrɔ Minata Fadiga ye Sékou Touré sɔrɔ ka Numukunba sɔrɔ ka Ramata sɔrɔ a ba bɛ ban tuma min a tora muso kɛlɛ de la Aminata Fadiga a ye Lajinɛ mara bɛɛ y'a ye ale de ko Guinée ko mɔgɔ si t'i bolo ɲɛsin ko nin ye président kɔrɔ ye ko nin ye président sugu ye ko maa si t'o ye Ahmed Sékou Touré a tɔgɔ de Sékou Touré a taara Maka a ye Ahmed da kan ko nin de tu t'a la an k'a kɛ o ye ni maaw jɛra ka min kɛ mais ala ye min kɛ ala tɛ maa ɲininko la a b'o kɛ nin bɛɛ bɛ yan c'est le général des chefs de guerre le ministre de la défense chef d'état-major sécurité ne de b'o bɛɛ coordonner tu nous donnes la force de vivre. Ima ye bɛ kan ka danni latigɛ ale de bɛ kepini dɔ ka to k'a kunkolo kɛ ko bɛnnen dɔ a la danni de Paris ala k'i mɛn ka kɛ Petit Bouba Fane n denkɛ nin ka foli bɛ a y'a tile kɛ sa Diko n'i m'a dɔn i bɛ maaw fa yan i bɛ Fatim ta an bɛ sɔrɔ ka téléphone labila an famara k'a labila miniti 10 an b'o di an ka auditeurs ma Sékou Mayiga i ka foli bɛ yan Madame Karim Aminata Diallo ka foli bɛ yan nka ka wuliteri Vieux Sidibé i ka foli bɛ yan i bɛ Jigi ta Jigi Sissoko 20 29 74 79 président famara ka téléphone labila allo Bubula somɔgɔw Sékou Mayiga kɔni baasi t'i la foyi tɛ ne la Sékou Mayiga ala kana baasi bil'i la ya Rabbi ala ka tile hɛrɛ ta amin ala ka minɛko bɛ nɔgɔya ya Rabbi ala ka jamana nin basi amin ala ka hɛrɛ k'an ye ka hɛrɛ kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen Sékou Mayiga aw yɛrɛ sɛgɛnnen don aw ta yɛrɛw kɛ an ta tɛ se ka fɔ an b'an sigi de an ɲɛ wagalen don an bɛ ka n'a filɛli kɛ wallahi donc jamana nin kɔni Bubula a ma ɲɛ fɔlɔ a ma ɲɛ dɛ n'a taabolo man ɲi wa i ka kuma ye fɛn dɔ ne y'o de fɔ Abulaye ye n'o jamana nin taaɲɛ a ka gɛlɛn n'i ko k'a tɛ taa ɲɛ mɔgɔw b'a fɔ ko danga don danga tɛ o ayi fɛn mun t'i ɲɛ a t'i yɛrɛ koyi ni danga dɔ an yɛrɛ b'a kɔnɔ non jamana nin taaɲɛ a bɛ gɛlɛya a bɛ gɛlɛya parce que u ye ko munumunu cogo min na o de ma ɲi wallahi donc an kɔni mun fɔ u ye dɔrɔn
sariya tigi ninnu an bɛ kuma n'olu de kan parce que ni Amad Aya ta nin non vraiment ne kɔni k'a fɔ ko ne dalen bɛ sariya tigiw la ne dalen t'u la walahi. Sariya tigiw dun ma bɛnkɛ o. mais a bɛ fɔ cogo di. u ye sariya tigɛ papier de kan. awɔ mais kan don. minnu y'u plaignent n'olu y'a retiré. aw bɛ sariya tigɛ fu kan. bon mɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ kɔni taara. awɔ. mais hali n'a ma kɛ ninnu k'olu yafara. mais hali n'u yafara sariya kan ka tigɛ de. kɔfɛ yafa bɛ sɔrɔ ka ɲini ka sɔrɔ ka u bila. a tun kan ka kɛ ten. o b'a jira k'a fɔ ko vraiment sariya bɛ Mali kɔnɔ. hali Musa Tarawele condamné na après u y'a grâce. mais k'a fɔ dɔrɔn ko an yafara ten dɔrɔn. bon an ɲinna mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ o. en tout cas ko bɛ taa cogo min. sɔrɔdasiw ta y'u ka ko ye u y'u ka ko kɛ u ka ko kɛcogo ye o y'a bannen. a banna. donc an kɔni mun f'u ye dɔrɔn u ka se hali ni sariya ma tigɛ yan Ala ta nin kɔni bɛ yen. o jɛlen. donc Ala ta nin an b'o de kɔnɔ. maa bɛ fɔ maa kɔ mais maa tɛ fɔ Ala kɔ. ne kɔni bɛ mun f'u ye dɔrɔn u k'o tile n'o tɛ walayi a taabolo ma ɲi hali dɔɔni. a ma ɲi a ma ɲi. donc an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka jamana. yarabi Mayiga. Dugo fana Ala ka sija ni kɛnɛya. yarabi Mayiga. mun ko dɔrɔn Dugo. ala ni sigi dɔrɔn ka i tɛgɛ da la parce que ko taabolo ma ɲɛ fɔlɔ dɛ. non a ma ɲɛ. an ko jigi dalen bɛ ale de kan. an hakili la jamana in bɛna tile ale kama. non ma ale fana y'a kɛ cogo min na a y'a kɛ de k'a fɔ ko ninnu fana bɛna hakili sɔrɔ k'a dilan. awɔ. bon ninnu fana ti ka hakili sɔrɔ k'a dilan olu bɛ ka kɛ n'u hakilinata de. non a ma ɲi. Ala tɛ ka jɔ o kan kan. ayi a kan ka bɔ. an bɛ dugawu kɛ Dugo fana sija ni kɛnɛya Ala k'a. yarabi Mayiga. n'a ka famille bɛɛ lajɛlen. Mayiga. o la an ma Sangare tulo b'i la ko n b'a fɔ kosɛbɛ. ko n b'a fɔ a fana fɔ. Nuhu Mayiga fana a bɛ Maɲanbugu. c'est ça. a ka foli b'i ye. Mayiga. donc i ka foli. a diyara n ye sani Keletili marché Rose i ka foli bɛ yan. i ka sani Keletili i ka foli bɛ yan. 20 29 74 78. Aminata Diallo, Binta Lolo. Allô? Oui, bonjour. Bonjour. C'est sans payer. Ah, Sadraman. Sangare. Sans payer. Enflaté. Quel MP? Une campagne. Oui. Il faut. À dire rien. Ka auditeur bɛɛ fo. bɛɛ tulo b'a la sans payer. ani Badara parking. a tulo b'a la n ka cɛ Badara. wa n y'a ɲɛfɔ. walahi. n bɛ kuma dɔ f'i ye. mɔgɔninfin mɔgɔw ka to kuma kelen kan. i yɛrɛ ka kuma k'an ye ŋɔmi de. voilà an bɛ yɛlɛma. i ko k'an ma ɲi dɛ. an ma ɲi dɛ ne yɛrɛ taara n bɛna tugu min kɔ quoi. walahi. walahi pour ko jira i b'a ye ne ma kuma nin semaine ci. Tile la. Wallahi. Ko n ye vidéo bɔ parce que ni min bɛna wuli dɔrɔn o b'i ja quoi. Wallahi. O bɛna da kaka yɛlɛ ale kan n'ale yɛrɛ sera sanfɛ dɔrɔn ale b'aw ta. Kosɛbɛ. aw dugu bɛ taa cogo di. a ka gɛlɛn. Ala k'an tigi tɔɔrɔ ma sa u ka nimaniya. I ko k'an ma ɲi dɛ. an ma ɲi dɛ an bɛ ŋɔmi. n bɛ ŋɔmi ɲini i bɛ ŋɔmi ɲini. Ala ka bi diya. Ala ka sini kɛnɛya. Et tu es dans les humains sans payer. 20, 29, 74, 78. Allô? Allô, Boula? Ah. Somogoro. Ambela tabi. Por basi tila ko. Ko tenela. Kena kandu. Aha. Deta me pa pela jo. Ubame. Ala ka ikula me ka. Ya Rabbi. Ala ka yal meteri nyuma yere. Alhamdulillah me bana Boula. Adiera e. Ala ki ikula me ka. Ya Rabbi. Umbeti koko. Abame. Ala ka nangoro. Ya Rabbi. Ala ka sini kɛnɛya. Ani labanko ɲuman la k'o da. Ya Rabbi. Jamana in Ala k'a basigi. Amin. Fitnɛni balo min b'an ka jamana in kɔnɔ ya Rabbi Ala ka jisuma b'a. Ya Rabbi. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. Mɔgɔ mɔgɔ t'an ka jamana in fɛ. Ala ka lebu. Ya Rabbi. Ala ka tajira. Amin. Ala ka filaki. Ya Rabbi. Minnu b'an ka jamana in fɛ. Ala k'u n'an kun. Amin. Ka jamana k'an sago ye. Ya Rabbi. Bulan b'i yɛrɛ kɔ. A diyara n ye. Amin. An b'i lamɛn dɛ. M'o dɔn. Bamakɔ n'a lamɛnni bɛɛ bɛ k'i lamɛn. Banna. Bugula. An bɛ dugawu de kɛ. Inshallah. An k'a di Ala ma. Ala sɔnna. Merci. Ayi to in k'a la sigi k'a la i tun y'a kalan. Allo. Salamaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Somɔgɔw bɛ di la. An bɛ Ala tanu. Abdoulaye Lade la. Diyara ye.
Wula jiga tentu dari dia. Dudi itu. Dudi ini pemasa. Abis sebarang kala berarti bawa kiti. Wallahi. Ani ya fliga ya nu Carlo nu. Akira pemasa. Akira wala. Akira ya. Allah barga de biso. Ya Rabbi. Allah ka yere nango. Amin. Allah ka chinde. Amin. Allah ka galon naga. Ya Rabbi. Wula jamana tigre no galon nga wallahi wa jamana te suma fo tienga ko soba wa ma jianga en pona nga taxi ko ni baga dini numa wallahi ma jianga wai fo tienga ko ko soba wa atini no ne bungale ni la wa mba no yere no jamana tatu wallahi mba no yere no tatu ko man dem ten fitini ni wallahi mali ya dem ten tayala tinye tigre Atembe. Edimjeni ni bega faka chokoro wulo. Kaba ko te. Wa gila chokoro wulo bi sama la demjeni ko shige ge shige shige me ni ko bi smala la demjeni ti. Preza sa na che sa madi malu. Abe balila. Ala ga dem. Ya Rabbi. Atma digo wona me tangar mi fo digo e. Aga chefi. Ko sobe. Aga chefi. Ko sobe. Mogo. Blala. Halo, enterke. Yakudo, bula. Yaku. Abe chibori. Mala tano. Madam du. Basi ko ta la ko. Abe. Mala tano. Derge jarane di boy. Yaro ne. Toro. Bi so, derge ta. No chigeno. Madam du. Wai basi talo. Anandeu. Wallahi bebe. Ala ka hera kai. Ya Rabbi. Ala ka me ka ke. Yakuba Traore. Yakubu. Donc ni ko bi pasien fla te ba sara flo fla da la bulu. Wallahi. Donc iba ka sana ele tiyari. O kosobe. Bi fe be ala ka la. Wallahi. Mana anga tanda me ta fana be. Ko Wala derge bi bla. Ajarane Yakubu. Ala ka derge me terge. Ne terge diarane Traore. Wait. Ani nu dia danna rajula nyoko be Yakuba amba foka wala mando salka kasikala wakati suna ni namboro ta doni diko nede foli bila ani debe baga nyoma be telephone jo président Kasogebe Mamadou Fofana commerçant bado sabali ko foli ga ni ba Fofana Musa Fofana PDG la foli be abarka sangulo damasa abarka bigoro damasa Sumaila Fane bigoro ne asis ambe ali ala de ya rabbi mama jara nemetu jara moribo jara sanu je keta ako foli be be bugula kanu magabaru mama juguma aka mali kisi mama jara vice president ko foli be ka mali tanga ka bo jugu bela jere toro ma jara bi allah nay ala fo ka ala wali nyuma don ambe foli ani kanu ni lase ala ka jonkema imam mahamud ala fantan ko kini che jigitan ko kini che beta be president do ambe kono dungile itu ka ko bonyo ko ni mobili tamara ise ka do ambe kono dungile dulu ada bi muso mako friga jo ada bi do mako ya tingedo dulu beba baile beta di kotiki do har ni miliarder de miliarder itu ya ibeta mi bi alama yemi ke fatang ni barang-barang wani kanjangan hati itu ni na mama tini akle la kala ko ni dari kita mama ebi ka warni ta kamara ko mo ko kanal bi dulu baga ubadi ide minum di kofe nube malam mulu ya lo wari de tensen kabam katla ki bolo jamau de saranga de mate bono femina la di kita woi mayani aka kunale me ni serala ala tila pa wallah mama bisi mayani ibe sega mete bolo kasi kala
amba min bɛ Mali kɔnɔ yan n'a bɛ fantanw ɲɛji cɛnnen don maa min bɛ kɛlɛ kɛ fo kaburu la n'a b'a fɔ sɔrdasiw ka hukumu ka d'a ma ne don n tɛ changer bagabagali t'o la kasodon t'o la ka den ɲuman kɔrɔta ka baarakɛ tanbaliw bila u ka kɛlɛ ko ye nin de e y'a mɛn ko faamaden sara i y'a mɛn ko waritigi den ɲuman sara fantanden kule minnu bɛ baara ɲini na pour que denw bɛ se k'u nafa u y'olu de bila olu de bɛ ka n ka sara ta o bɛ jamana o jamana halakilen don aw kana ɲinɛ à partir de 14 heures PCFM kan Masina ka mɔgɔw ani Mukadam président Sori Kasokɛ bɛ kan ka kɛlɛya Sam Samabali Mukadam Sam Samabali olu bɛ 14 heures wagati sera PDG Lansana i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ koso kasaw ni fɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni tiɲɛ in b'an lase kaso la an pɛrɛnnen don ni tiɲɛ in b'an se kaso la wallahi on est prêt foyi ma tiɲɛ anw n'i ye san 63 sɔrɔ kɔni i bɛ Ala de bolo sa n'a y'a kɛ don min a ka ɲi an bɛ bɛɛ don kiramanto ɲɛna ka bɛɛ fo ne nana sɔgɔmada in na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Monsieur Touré, club de soutien Imam Diko mɔgɔ 2 président Bayali. An b'an den mandi fo an ka gardien kɔrɔ nana baɲɛ yan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye dugula kanubagaba don. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun bɛ Bolibanakaw ka den mandi bolo le fou a ka mariage bɛ dimanche don. Fatɔw ka ko hari DJ sara yɛrɛ ye fatɔ ye o donc fatɔw ka ko an b'an da yiri jukɔrɔ yanni k'a bɛɛ ɲagama kana na taa zamɛ barama ta k'a bɛɛ bɔ le fou ka mariage bɛ ye dimanche aw kana ɲinɛ an terikɛ kɔ Madiba international a fana san o san a ka ɲɛnajɛba min bɛ Lac Debow la a b'a kɛ Sibiri le 27 donc Bugula de tun bɛ yan radio ɲɛmaaba PDG Lansana Traoré ka yamaruya kɔnɔ président Sori Kasokɛ PK ale tun bɛ kan ka bila bɔlɔlɔ la président ni fantanw ka président ba min bɛ Mali kɔnɔ fantanw jigi dɛsɛbagatɔw jigi yatimɛw